Bietene, j'ai un calo clé bisaba, samba flani muga ani duru, ambe au bela jelenfo, akawati chugala, kuna funi minaba osika makono tene, fuka takase sibirima mandi kuna funi bololo, sira kenge la bela jelenka, niyo watisili, aya ubisimila. Kuna fondamna la bi anga chamachefanga jamana nyama ni o journal darme asimi goitaye ale tumbe urusi jamana o konna la juin kalo kile mugan fila kana se juin kalo kile mugan woroma samba flani muga ani duru mi ni urusi jamana nyama ko ni wele ninka o lase ama ni o Vladimir Putin ani o kuma falen falen nika o ke unu nyonche anga jamana nyama ko ni na lenga bo urusi jamana ale konna la aye nyefolike maliendo nye aye femunu soro nika fa aw ni anga jenika lu korofo la Nga document be fuli la Russie président la no président Vladimir Poutine na de William Blamang kanga na ana sika kuma nyala je ni sika kuma afora na ko flo min kan samba flan mo wan saba kunna la o de kana ka nyonye fulay na sika kuma ko kunna la mo matu am saka janyo barakatu ko mena do o janyo barakatu na la ay baraka fanda man nga no lakana okumun konnaye no yanga jamna iribale okumun konnaye no kalanko okumun konnaye no kuranko numbe ani senenko kuranko la ay central solaire doda sanagoroba o barobe seno o fana be ko okumun konnala bo entra sanu bale mani ijrim na janfe na o brike floda semaine temene o fana baro bedam ko okumun konnala nyanga kara euroflala Euroflo fana fama ko teta tete wala au fladron avec kuma moni gino la kuma muna akuma ngake bena donc ay kuma munke donc ambolo kuma na anana moko to farlanga ministre no mali ministre femme na abeto nyongo kumbe Vladimir Putin krefe donc ambe kuma ni ka projet kan munu mbaka ke ani munta ka saka ke ani gelambala yoro la mali sura sikun sakatin ali afa ngavi ngawle sanfe o sikun sakake sabu bon droit climat mais ni mo gombe sangolo koloshi abiri msawala mo saka wili nyinama bon fleur na bibe na mo lefna bo o kum konna la mo ni mo fama wila nyinama na ma janyi am sa nyangate sema donc flo bef me nga vio mo saka wili an de ko sa nga jamana do ma pour ka wili fika tout delide bon nous ma son itibili do c'est ça o bede bana passer gelan nana amanya ngo batanya mo c'est ça vraiment nga kaire donc na ma nyam kaire angan bebla kata bo bebra kalamo francitara après ministre mo tara do de client c'est ça ani suka janyunga onana sabati do konala en baro damine parce que de la flora manga jamana kan no manga ke o nga jamana kala gela misunu bare me gela flo mo manga ke re ko jamana na kala do ala barkala dugo ba fe ngbe bibina parce que la jamana mun kala me to ko skun don la sans faire la nduguma la o sans faire la al ni ala jani ministre mo ta ko le ni mundo sabati kana sonoma o kumbe kin klali o kumun konna de ma o bere dabla do bibina o dugu ba fo tembi ko region ko yete wala mo ko bere ko o bemble o gana ga bo o dakan bela c'est ça anga so so ba bela do na tata gela misono be passer ni mo ko genga boro la akra to ko to abi firfe abi ko to mo ko nyonche me mo nga gela fa anga jamana ka kantay ko ko sanga jamana tani se branyo wana na gela misono mo ben c'est ça o gilam sunu ambe baraka ko boy no be ram na am tu mino rola donc an ni se ga janwa ko na la kana ko la am sa fa alhamdulillah ka foko fen foteke la kana o tem quoi ya foko 100% akeme mesra la ko gela tala o tem la kana la se ko ni go se ko shoni te ke quoi shoni ke to ko do be shoni nge ngiro zo be wo shoni nge me o ta foko ko be ko ko la kana bala be la kana ma ke to ko to gilam sunu bala o ti ka foko jamana desera ou jamana baka desaka jamana don lakana do en faire na bibina anga ni flo ba ko mi o anga jamana ka anta ministre nyamani o journal de division Abdoulaye Maigaye Sibrido juin kalo kile mugan shegin samba flani muga ani duru kile la fana to duna wati minasa ale konisira Espagne jamana o konnala kerenkena sa sevi ka ulu feno mini atara anga chamacha fanga jamana nyamani o journal d'armée Assimi Goïta kata ale no labla conférence internationale sur le financement du développement tako nanna mina kanga damne bi tenendunya yi ola
a sele Espagne jamana o konna la sa anga malien de munu be no ni lu sigleme Espagne jamana konna la kerenkena sa sevi ka u fe no ulu bora ni ka a bismillah kosobe kata se anga lasigi so mi fene be Espagne jamana o konna la o ambassade o fene bora anaka mauni ka anga ministre nyama ka ale bismillah ni kera nisonja ko baye femi malien de munu sigleme Espagne jamana ale konna la anga keleke chow ka nyema ni état major général des armées ka bada bela jilen kulo ka fo ko femiye karogelen dine tigla mauka nyema badoy ni état islamique grand sahara madoy aleni aka la koloshiba garanda ula akera yoro minasa odi shahaman na alebi anga jamana korean fanfe kerenkena sa minaka ka ulu feno akera juin kalo kile mugan shikin samba flani muga ani iduru ni manunu yere koni ala ni mauka nyefali koni fe usira ku udodo ni nga tegeda uka wati mina ukumega mau yere koni franyonka ni ka wajibi afanga koni ka osigu kuna anga état major général des armées ko kabe folike ni ka nyeshin fintigila kauma uka baranya don alema ameta segu kaw ulu feno kerenkena sa duga bugu feminye karogelen dine tigila mau deme bado mafla tekedara uluka anga fintigila kaw ulu fe duga bugu kaw ulu feno ni obesegu koni marala ni manu yere kontumeka ukunda jofuloko dugude koni ka mi ni keleke minon koni fene tumbe ubulu Abubakar Ibrahim ni bebali wele ko ubella ale karogelen dine tigila mauka nyema doye ani anofe mo ma tambo yongo ulu koni ye u yere di unuka keleke minon katase uka minen toma katu yere di anga fintigila ka ma lele ko ikaw ulu feno lele ko ibe ansongo o laminina akera sibiri temene juin kalo kile mugan shigi samba flani muga ani duru bama che wale tigila mamunu yere koni u yere di anga fintigila ka ma uluka jawba ambulo ye korofo mun soro ni ka fo anga je ko fene la je ñogo fay mali izete age ko le tirusi ni mogo badoy ale hakilata soro ka mogo faron ka sega na wira di armée mali ma parce que faso kanu balela ani fana kaya ye ubi bambo chamina ko côté ulu donen ko ferule tien don ani tuguni ka anaka mogo faron ka na ka mafabla yaye galondo do ubi foilani terroriste la ani ka mogo bagan ani misiw ka sega tagana kubi asilame ya côté adaba ku to ulu don kan kera no ode me amalaba o ya soro te maintenant ale fana ka mogo faron nyon kan ukana ko ma fa ka sigi jamana ma o kera ni si wasa ba ale bolo unale ku yulu minakanye dumune duruma de daro duruma ani fura ufura kera ko ni kera ni misi wasa baye uluma ale ni son jalen ko sube abiga wele bla to fana ma pour ko bega sekana wala bega marfa bla ale ka layno ina fa la ke chuko mina bu mali alani anga fintigila kaw koni ka bara koni ale sabatili fe bamagache wala tigila maw manake yoro la ka ulabo ni nga tegeda uka o de sira fe dogo ku laba en koni konnala femi yelere ka ulu fe noy kren na sa yoro mbeni ale wele ko kerenkeji mula uye bamagache wala tigila ma do kon faralen soro nyogon kayno unya da anga fintigila kaw kan yoro na sa u koni ye bulla ni nga taka uka balo ukata se uka keleke mino nuka kuma baro koni bela jelema anga fintigila kaw ye tegeda uluka gosikaw fene koni feno sa utaraka uka keleke mino ninka uluto anga fintigila kaw ka lara wili senfe uka bolma fen senfla ukala ka tegeda femi gati mado koni fene ka uluka keleke mino kataka se uka bolma fen fene ma meteo ale kuna funia nika o boka bi ka yira ka fo ko ka damne ni ndogo kun damne konna ni oye juin kalo kile mugan kono to kata si juin kalo kile duru samba flani mugan ani duru koni ma sanju koni ale koni bika illa be ni kana anga jamana ale korona la yano femi sanju koni abina na yoro chama ola fukata ke anga koronya fon koni ulute ala ni kerenkena sani oye e tawdeni sanji mi yera koni ni ale bena nani finya ba odi ko bela jilinka I haklito iyerela
iba wanna ni ale dongli dala demsen anga jamana o konna la kene sa aka dongli koni o nyeshinen be arapu o de ma atunkan ka concert belebele ni ka o ke jouer kalo kle duru na to samba flani muga ani duru francika ka jamana o konona la ayera ka fo ko concert koni ale e borama iba wani wala sa ka se ka akanumba ni ka ulu kunafonia abora ni ga kunafonia da mau ulu kuloka kunafonia mi ni aya a fese a folo aya yira ka fo ko concert yira koni bole ama ulu koni fela kote ko nga concert labemba ulu koni ma concert labe a labenchugo numa ola a folo ku tun ka concert kan ke soba min konna la ni oye zeniti o yoro koni o ma sara o ko fetuguni femi ye barake mino ye kata se yelen uluma ulu shi war koni fene ma sara ani tuguni femi ye lakana tigilama fene ka war koni o ma di uluma war min fene ka do billet d'avion na ni oye ulu ka pangurun wari ye ale ni anofe moko o shi masara kata se ale ni anofe moko kan ga jigi yoro mina ulu shi war koni o masara ulu ko de koni fara la nyogon ka o de kera sabiye ka concert yero koni ni ka abwama akakan ale ka akanumbago ni ka ulu kunafunia concert bole ama ko nga ube ka bara sugu bela jelinke wala sa ka sika dowere ni ka o dogoda iba wan kelen ko ni ka aka jabi koni ka o bla bololo sira o kanana concert labemba ulu mato kuma baliye ulu fene koni bora o yorani bela ni ka iba wan ka kuma koni ni ka o kokari jena ulu tunka ka iba wan ka concert koni akunga ke jouer kalo kle duru samba flani muga ani durunga iba wani kuma munu ni ka ulu fo ko o kuma koni make ulu fela ko ye ka saobia ke kuma nu ulu cliente o ya yira ka fo ko femi nye salimi yere koni ni concert tunka ka kono ni o zeniti abe ma ba woro ni ma kemeshigi ni ka ode koni ta ko nga ama ba woro ni ma kemeshigi na ulu sera ka bie kemesaba ani kele ni ka ode feri o ba yira ka fo concert koni tesa ke ka saobia ke musaka min kanga do o maseka do femi ye visa ye ali logistique ni oye ukabuna te femi kanga saobie katani uye faransi jamana konna la uye ulu bara u bela jele ni ka ulu labe u gerela femi ye dongli dala yere na no femo ye ka baraje bela jele ni ka o siki isenka iba wan kaya yira ka fo ka abena debe baka jakulu do fara ayere ka soro ama o bara u ni ka ulu da ulu kluka mi ye concert labembo ye concert yere kon labeni konna la ayere la ka fo ki ba man tun kan ta France jamana konna la kalo kele yani concert yere koni ale damne wati kon je kan ka bara do ni ka ulu ke nyogon fe ba man koni ma o shi koni ke femi ye u jigi so ani anyogona were ye o hotel o war koni bela jelen koni sarala ko kabi juin kalo kle muga samba flani muga ani duru u ka lakana tigilama o ka taka se concert ke minoma ko bara bela jelen kon tun sigilendo senka akuma labana sa femi ye concert labemba we ulu ya yira ka fo ko ulu koni ye zeniti ware ni ka ero war ba muga ani kele ka ode sara akunkoro yani concert yere koni kasi o ware yere koni sigini bara ulu yere koni be sena kulu kontena to iba wan koni ga tokochen koni lase uluma ulu ku sigini ka olaje ni wakati na femi iba wan kanu bawe kataka se ni bara ina beba uma bela jelimika iyere nyininga ni bara yere koni adabora jonila aya foko tare ka saobia ke jawando service ale nalendo ni projet kuraye projet mi na be wele ko dukadi ye projet mi ni abena ke tikenna ka ulu feno banki be na a financement ni ka oke ibe 20% drone sara awo 20% banki yere ba to bela jelen sara ka sojo ka bampe u ka clé dima ika yelema ika sokono so nunu mena ke 2 chambres salon de ni o F3 ye ka daw kulo kan fene ka fo ko to sero ulu damne na ka ban abena ta kunta juin kalo clé bisaba samba flani muga ani duru ayo jijade femi ye jawano service kanin projet croye ni o edukadi na abna ke tikenna ka fe akana fo aw ko togoshila o ta banende jawano service abe sojo ka klatuni terentibul abe terrain fere ima jawano service na tungarange u lafiali kama ka daw kulo kan fo ko jawano service akani projet croye adabalo no tungarange ulu kama na mo be kuna funi abrela sa aye nega jurusira bamba 00223 79 09 48 48 walma 00223 79 09 46 46 jawano service ka haklina te foye demba ya kele so kele ameta ko kan kibarula ameta Côte d'Ivoire jamana ale konnala uka gendarme ma duru o minena sibiri temene konina femi nye Côte d'Ivoire ni Burkina Faso danje dugu konina o minena ma munu fesa o de ye Burkina Faso ka VDP ma uluye alsa me wakati mina ina fosisa no ni fintigila kanunu u be Burkina Faso ka fintigila ka boloka
Uganda uka jamana ɲɛma ni o ye Yoweri Museveni ye sibiri do juin kalo tile 28 san 2025 ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛna i kanbɔ jamana ɲɛmaya ale nɔfɛ atako 7nan kɔni ye nin ye min n'u ka jamana ɲɛmaya kalafili kɔni bololanin do ka janvier kalo natɔ kɔni ka o makɔnɔ. An bɛ taa togokaw olu fɛ yen nɔ sibiri do juin kalo tile 28 san 2025 o kɛra u ka bɔli tako sabanan kɔni min n'u bɔra ka u ka nisɔngoya kɔni ka o yira u ka jamana ɲɛma ale ɲɛkɔrɔ lomé ni o ye a faba yɛrɛ kɔni ye sa maaw olu wulila ni kunnafoniya goma de kɔni ye k'a sababuya kɛ fɛn min ye sifinaka saba ye olu su kɔni o yera dingɛ kɔni o kɔnɔna la gouvernement maaw alisa olu kɔni ma bɔ ni ka kunnafoniya kɔni di ni waleya in kan. An bɛ taa Centrafrique jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa banki ni wagati na a dugulamaw olu kɔni nisɔngoyalen do kosɛbɛ ka sababuya kɛ wagati min na bagi kɔni ale kimɛliw bɛ sen na san 2025 ta u ka kuran de kɔni balila ni ka pɛrɛn a yɛrɛ ma kuran in kɔni pɛrɛnnen sa a kɛra sababu ye ni ka kalanden maa caman ka olu de kɔni bɔnɛ u ni na maa caman fɛnɛ kɔni olu jogina ni kunnafoniya dira u ka jamana marabaw olu fɛ u ka ministriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kalanko koɲɔw olu ma ni ale ɲɛma ye Gomblete Zinga ye ale kɔni bɔra ni ka kɔrɔfɔw kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kalanden 5,000 ni 300 bɔɲɔngo ye olu de kɔni tun bɛ kalanso o kɔnɔna la ni waleya in kɔni kɛra nɛgɛ kanɲɛ 13 o wagati dɔw de kɔni y'a laɲini sa k'a fɔ ko u bɛ u yɛrɛ ɲini olu caman de kɔni tora a la an bɛ dugawu kɛ ala ka baarabara da nɔgɔya banbagatɔ ye minnu fɛnɛ jogina ala ka kɛnɛya ɲuman di u ma. Mali kunnafoni jabaranin najɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.